بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام silamɛkɛ a bɛ ɲini i fɛ i ka limaniya n'o ye al-imanu bil qada'i wal qadar maa ka limaniya n'ala ka kiri n'a ka latigɛ ye yu'minu al-muslimu bi qada'i llahi wa qadarihi wa hikmatihi wa mashi'atihi wa annahu la yaqa shay'un fi al-wujud hatta أفعال العباد الاختيارية إلا بعد علم الله به وتقديره وأنه تعالى عدل في قضائه وقدره حكم في تصرفه وتدبيره وأن حكمته تابعة لمشيئته ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا به تعالى وذلك للأدلة النقلية والعقلية silamɛw silamɛkɛ i ka silamɛya tɛ dafa abada f'i ka limaniya n'ala ka kiri n'a ka latigɛ ye a n'a mana kiri min boli i ka jɛn n'o ye min ka d'a ye i ka jɛn n'o ye silamɛkɛ i ka limaniya tɛ dafa fiyewu f'i k'a dɔn foyi tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ hali jɔn baara min ka di ye n bɛna muso furu o ka di ye n bɛna dumuni kɛ o ka di ye hali o min kelen kelen bɛɛ filɛ o ye o tɛ se ka kɛ f'i k'a sɔrɔ alahu taala b'o kalama ala b'a dɔn ala b'a latigɛ fɛn o fɛn n'a ka di ye ni jɔnw b'a baara kɛ o tɛmɛnen kɔ i ka limaniya k'a fɔ alahu taala ale de ye masa tilennen ye a ka kiiriw la a n'a ka latigɛw la bɛ fɛn fɛn kɛ tilennenya baara don o de kosɔn ala kira ka duwawuba min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko duwawu da'watu istijabati ko duwawu jaabi duwawu kira ka o duwawu n'i y'o lajɛ a ko allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika khalaqtani nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي والنور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي وقائدي وسائقي إليك وإلى الخيرات وإلى جنتك جنة النعيم nin duwawu min filɛ n'i y'a lajɛ ala ne y'i ka jɔnkɛ de ye i ka jɔnkɛ den de ye n ye i ka jɔnmuso den de ye ne ye e de ye ne da ne tɛ n si bɛ e ala de bolo i mana ɲɛsin fan min fa n bɛ taa yen de i mana min latigɛ n ma o de bɛ n sɔrɔ i bɛ n kana ka t'o di fɛnɛ ma parce que de wallazi qaddara fahada ala de ye fɛnw latigɛ a ye fɛn min latigɛ ma i kana ka t'o ma tuma n'i y'o lajɛ a ko i bɛ kiiri min kɛ a bɛɛ tilennen don i ka baara bɛɛ lajɛlen ye baara jɛlen la tuma n'i y'a lajɛ ala ka kiiri a n'a ka latigɛ masaw taala ye masa tilennen de a ka kiiri kɔnɔ a n'a ka latigɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ala bɛ yɛlɛma o yɛlɛma kɛ ka n'a ye fɛn min dilan wagati min o sumanen don k'o sɛnsɛn k'o bɛn o ma a mana min latigɛ wagati min o sɛnsɛnnen don ka bɛn o ma dabali min bɛ siri a dilanlen bɛ ala fɛ k'a bɛn ni nin ma kɛ nin wagati diɲɛ bɛ wuli ni nin ma kɛ nin wagati nin ko sina bɛ kɛ o tuma foyi tɛ yen n'a bɛ kɛ ni alahu taala t'a kalama o tɛmɛnen kɔ ala ye kow da kun min kosɔn o ni a ka laɲini a n'a a ka diyaɲɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ kow dalen bɛ kun min kosɔn o ko sina de ka di alahu taala fana ye ni min diyara ala ye o de bɛ kɛ ni min man d'a ye o tɛ kɛ dabali tɛ jɔn ɲɛ fanga t'i la fo n'a kɛra ni alahu taala ye an filɛ ka nin min fɔ k'a fɔ silamɛ k'i ka silamɛya tɛ ɲɛ f'a k'a sɔrɔ i ka da alahu taala ka kiiri n'a ka latigɛ la dalilu de nana dalilu minnu n'u sɛbɛnna dalilu minnu ni hakili b'o a di maa ma sɛbɛnni ta ye jumɛn ye fɛn minnu sɛbɛnnen dalilu minnu sɛbɛnnen bɛ ni maa b'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ kɛ n'ala ma jɛn n'a ye ala yɛrɛ nana n'a ye suratul qamari kɔnɔ iqtarabati saati sura a ye kibaruya di o kɔnɔ a ko inna kulla shay'in khalaqnahu biqadari diɲɛ anw masa fɛn o fɛn bɛ yen an y'a bɛɛ da ni latigɛ de ye diɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ dara ni latigɛ ye nin ye suratul qamari ta ye a A ko kokura wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lumin. Diɲɛ foyi den kelen tɛ yen ni adamaden mago bɛ don a la f'i k'a sɔrɔ o bɛɛ mankasanba bɛ anw masa yɔrɔ. Ala ko ten, diɲɛ fɛn o fɛn ni adamaden mago bɛ don a la, a k'o bɛɛ mankasanba bɛ olu masa yɔrɔ. Nka sa, diɲɛ fɛn minnu bɛ yen n'o b'a n'o o mankasanw b'ale bolo, a t'a jigin fo latigɛ min dɔnnen don, damajira min dɔnnen don. I mana a lajɛ, san bɛ fin k'i kun da dugu dɔw kan, a bɛ ji nati min bɛ bɛn jamana dugudenw ma, dugu sigibagaw, a bɛ bɛn u ma, a bɛ bɛn dugukolo ma, sɛnɛkɛfɛn, a bɛ bɛn o ma. O sumanen don k'o bila. Fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan bin na, a sumanen don k'a latigɛ. Ala b'a kelen kelen bɛɛ dɔn. Fɛn min bɛ dugukolo kan, cɛncɛnkisɛ la, a bɛɛ hakɛ dɔnnen don, bugurikisɛ, a bɛɛ hakɛ dɔnnen don, a bɛɛ latigɛlen don k'a bila. Adamaden yɛrɛ, n'i bɛna kɛ diɲɛlatigɛ la, i bɛna i bɛ wagati min k'i ba i ba dɛbɛ kɔnɔ, a ko wa kulli shay'in indahu bi miqdari. Fɛn o fɛn bɛ Ala yɔrɔ, a bɛɛ damajira dansigi de bɛ kelen b'a bɛɛ lajɛlen na. I bɛ wagati min kɛ i ba dɛbɛ kɔnɔ, ale Ala b'a kalama. I ka kan ka na wagati min, ale b'o kalama. Sani k'i na, a sɛbɛnnen bɛ k'a bila. N'i nana diɲɛ kɔnɔ, nin b'i sɔrɔ, nin b'i sɔrɔ, i bɛ nin sɔrɔ, i bɛ nin sɔrɔ, i ka hɛrɛ bɛ nin na, i bɛ nin fanga in sɔrɔ, walima i bɛ nin dɔnni in sɔrɔ, i bɛ nin dawula in sɔrɔ, i bɛ nin wari hakɛ sɔrɔ. Nka sa, a ban don ye nin don ye. Maana e yɛrɛ bɛ sa ka bɛn nin don ma, o la o dilanlen don k'a ban, foyi tɛ se k'o wuli ka bɔ yen, foyi. Ayiwa, o min latigɛlen bɛ, e t'a dɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen, i ka latigɛ tasa kelen falen bɛ ka sigi i kun k'a datugu, e t'a ɲɛ dɔn. Ni maa ko na k'i kun ta lajɛ, o tigi t'a yɛrɛ ta dɔn o sango ka taa se e ta ma. Diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bɛ Ala bolo, a bɛɛ sumanen don. Ni wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, o bɛ suratul hijiri kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ, Ala ko kura, a ko ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala allahi yasirun. Nin min filɛ nin bɛ suratul hadidi kɔnɔ. Foyi tɛ maa sɔrɔ masiba la dugukolo kan, walima fɛn min bɛ maa sɔrɔ i farikolo la bana la, fɛn min bɛ maa sɔrɔ i ka nafolo kɔnɔ, fɛn min bɛ maa sɔrɔ i ka denbaya la fujunuko la, nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen, nin bɛɛ sɛbɛnnen bɛ lawhil mahfuz wala kɔnɔ ka kɔn o fɛn sina dali ɲɛ. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko Alahu ye taala ye kow latigɛ k'a sɛbɛn. Kalimu jara, papiye jara, kalimu ninnu jara, papiye ninnu jara k'o bila. Kow latigɛra ka kɔn sankolo 50 sani ka sankolo ni dugukolo da. Maa min bɛna dugukolo in kan, maa min bɛna sankolo ko la, malika la, fɛn o fɛn n'a ka kan ka kɛ dugukolo la, nin bɛɛ sɛbɛnna ka nin bɛɛ latigɛ ka kɔn sankolo ni dugukolo dali ɲɛ. E yɛrɛ kɔni dali tɛ o, e adamaden dali tɛ o. Nin latigɛra ka sankolo ni dugukolo dali san 50.000. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam. Ala yɛrɛ a filɛ k'o de fɔ, a ko inna dhalika ala Allah yasirun. Ka kow latigɛ k'a sɛbɛn k'a bila, karisa bɛna nin wagati, n'a bɔtuma sera, i ka wagati de ye nin ye, nin dawula bɛ d'i ma, ni nin dawula dir'i ma, nin kɛnɛya bɛ d'i ma, nin garisɛgɛ bɛ d'i ma, nin si hakɛ bɛ d'i ma, nin don nin y'i sa don ye, nin sɛbɛnnen bɛ ka bila. O dɔɔnin ka nɔgɔ Alahu taala ma k'o sɛbɛn k'o latigɛ ka bila, o ka nɔgɔ Alahu taala ma. Nin bɛ suratul hadidi kɔnɔ. A ko Ala ko kura, a ko ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Nin bɛ suratu taghabun kɔnɔ. A ko foyi tɛ maa sɔrɔ masiba la fo k'a sɔrɔ ni Ala jɛnna n'a ye. Ni Ala mana jɛn ni fɛn min ye, o de b'i sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ, Ala ko kura, a nana n'o ye suratul Isra'i kɔnɔ, a ko wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Adamaden o adamaden bɛ yen, latigɛ fɛn min sɛbɛnnen b'i tɔgɔ la, sɛbɛnnen bɛ k'a don i kan na, papiye dilanlen bɛ k'o nɔrɔ Alahu taala bolo i kan na. Adamaden, adamaden, i bɛna diɲɛ kɔnɔ, i ni yɔrɔ garisɛgɛ hakɛ, si hakɛ, jɔn kunnandi wa, jɔn kunnango wa, maa min bɛ terijugu don wa, teri ɲuman don wa, maa min mana i da don ko la, a bɛ ɲa, n'a ta n'a a da bɔra i ka ko la, a bɛ tiɲɛ, maa min bɛ yen n'a y'a da don i ka ko ɲalen na, a bɛ tiɲɛ, nin kelen kelen bɛɛ sɛbɛnnen bɛ k'o nɔrɔ adamaden kan na. Komi Ala yɛrɛ ko ten, a bɛ kan yɔrɔ min na sa, ale masa in de b'o dɔn, maa t'o dɔn dɛ. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Maa maa bɛ yen, i ka diɲɛlatigɛ o sɛbɛnnen bɛ papiye ni minnu y'o tɔgɔ dɔn kɔnɔ, i ka kɔnɔ dulonnen b'i kan na. Nin ye suratul Isra tɛ. Ala ko kura suratu tawbati kɔnɔ ko qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Ya Muhammad, a fɔ munafiku ye, a ko foyi tɛ anw silamɛw sɔrɔ fo ni Allahu taala ye min sɛbɛn ko k'an sɔrɔ. Ala de y'an ka kotigi ye, wa a bɛ wajibiya muminikɛ kan k'i wakali sɛmɛ Allahu taala kan sanga ni wagati bɛɛ. Muminikɛ, diɲɛ ko ko mana na, k'i wakali sɛmɛ Allahu taala kan. Ni fɛn min nana, a ɲini n'i ka duwawu ye. N'a sɔrɔ ɲinifɛn don, i bɛ boli fɛn min ye, boli a ɲɛ ni duwawu ye, ka Ala de wele. Duwawu ye jumɛn ye? Ka fɛn ɲini Ala fɛ a k'a k'i ye. Duwawu ye jumɛn ye? Ka fɛn ɲini Ala fɛ a k'i kisi, ka ɲini Ala fɛ a k'i kisi fɛn tɔɔrɔ ma. A bɛɛ tɔgɔ ko duwawu. Ni fɛn fɛn nana, ni i fanga bɛ se ka min kɛ, kana da hali i fanga la dɛ, a ɲini Ala fɛ fɔlɔ. O tuma i fanga bɛ sɔrɔ ka fara o kan. N'i y'a ɲini Alahu taala fɛ ka duwawu kɛ, ni Ala ka duwawu faralen i fanga kan, a bɛ ɲɛ i bolo, i bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ a la. Nka sa, n'i y'Ala ɲin bɔ a la k'i b'a kɛ n'i ka hakilina n'i ka fanga ye, a bɛ tiɲɛ i bolo, i bɛ tɔgɔ jugu sɔrɔ. O tuma muminikɛ, Ala y'o de fɔ kira ye ko qul, a fɔ, lan yusibana, foyi tɛ anw muminuw sɔrɔ, illa ma kataba Allahu lana, fo ni Alahu taala ye fɛn min sɛbɛn an ye ko k'an sɔrɔ. Huwa ala maulana, ale de y'an ka kotigi ye, wa ale de b'an kalama, ale de bɛ se ka doni d'an kun, ale de bɛ se ka jigin ka bɔ an kun. Foyi tɛ se ka doni bɔ adamaden kun ni Alahu taala tɛ. Tuma ko o ko ye mumini sɔrɔ, kan'i jigilatigɛ. Ko o ko n'a y'i sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ, kan'i jigilatigɛ, i jigi da Alahu taala kan. Diɲɛ, Ala de ta don, maa ta tɛ. Foyi tɛ se ka fɛn kɛ maa ye ni adamaden ni Ala tɛ. Adamaden tɛ se ka fɛn k'i ye ni Ala tɛ, wa adamaden tɛ se ka fɛn k'i la fo ni Ala sɔnna a ma. I m'a ye kuranɛtigiw ka yɔrɔ la, suratul bakara kɔnɔ, a ko wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Maa minnu bɛ dabali jugu kɛ maaw la, a k'u tɛ se ka tigɛ maa kelen si tɔɔrɔ fo n'Ala jɛnna n'a ye tuma min. O tuma n'i ye sinsan ɲini Ala fɛ ka bana minɛ n'a cɛ, tɔɔrɔ kow cɛ, Alahu taala b'i kisi a ma. N'a y'i sɔrɔ, kana maa wɛrɛ deli dɛ, i ɲɛsin Ala ma, i ka Ala wele. Bɔ sira ye min ye, Ala b'i bɔ a kɔnɔ. Bɔ sira ye min ye, an y'a fɔ aw ye tuma min n'an kun bɛ kira ka duwawu kan k'u fɔ aw ye, duwawu minnu bɛ fɛn minnu ɲɛ. An y'a fɔ aw ye, kira kun bɛ tanga ɲini ka bɔ Ala fɛ ka bɔ fɛn min tɔɔrɔ la, o de ka ca ni hɛrɛ ɲinini ye. Parce que diɲɛ, ni Ala ye nɛɛmanin di mɔgɔ o mɔgɔ ma, dɔ b'i hasidiya. Ni hasidu ye maa ka hasidiya ta, foyi man d'a ye i ka bɔ a ko sina kɔnɔ pewu, i ka sa walima fɛn in ka taa ka bɔ yen pewu. Fɛn jumɛn bɛ se ka e kisi ale ka ŋaniya juguya ma? Ala. Hɛrɛ min dir'i ma, fɛn jumɛn bɛ se k'a to i bolo? Ala. O cogo, n'Ala ye hɛrɛ k'i ye dɔrɔn, kana maa lajɛ dɛ. Nabilayi Sulemani ye min fɔ suratu namuli kɔnɔ, i yɛrɛ k'o ɲɔgɔn de fɔ. Tuma min n'a ko jinɛ ni adamaden ma, o b'a kɛrɛfɛ, a ko ya ayyuhal malaw ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimina. Aw jamakulu min filɛ nin ye, Balikisa ka nɛgɛli ko fɔra n ye, nɛgɛli in ka di n ye, n dun b'a fɛ ka nɛgɛli in sɔrɔ sani a silamɛma ka na. N'a silamɛma nana dɔrɔn, n tɛ se k'a minɛ a la bilen. Bari silamɛ bolo fɛn haramuyalen b'a silamɛ ɲɔgɔn kan, silamɛ bolo fɛn namarali haramuyalen b'a silamɛ ɲɔgɔn kan. O tuma bɔn, kafiri dun ta, silamɛkɛ, i y'o sɔrɔ cogo cogo, i b'o kɛ. O tuma jɔnni bɛ se ka na ni nin ye sani k'a to silamɛma ka na? Qala ifritun minal jinni. O don jinɛ kafiri dɔ bɛ yen, fangaba b'a la. A ko ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Ko ne bɛ se ka na n'a ye, an filɛ baroda min na, sani sa, an filɛ sɔgɔma, sani ka taa se midi ma, n bɛ se ka na n'a ye. An filɛ sigi yɔrɔ min na sisan, sani ka taa se midi ma, ne bɛ na n'a ye. Seyidina Nabilayi Sulemani ko ne bɛ fɛn fɛn min ka teli ka tɛmɛ o kan. Adamaden dɔ sɔrɔla a ka jamakulu la, qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, kitabu min jiginna n'o ye tawureta, o dɔnbaga bangana min bɛ yen o dɔn, komi kuranɛ dɔnbagabaw bɛ yan nɔ minnu bɛ se ka kabakow kɛ ni kuranɛ ye, o b'a ala kira ka mantɔn na. Nin fana nin don nin ko Nabilayi Sulemani ma, a ko ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ne bɛ se ka na ni sɛzi in ye, nɛgɛli in ye, sani i b'i kunkolo kɔrɔta, sani i k'i kunkolo segin, n bɛ na n'a ye. I ɲɛ tugu, sani i k'a yɛlɛ, n bɛ na n'a ye. A ko n b'o fɛ. A ye seli ta k'i sigi kɔrɔ. A ko Nabila Sulemani ka a kunkolo kɔrɔta, a y'a kunkolo kɔrɔta k'a k'a kun jigin. O furancɛ kɔnɔ, a y'i to ka nɛgɛli in sigilen a ɲɛkɔrɔ. Nabila Sulemani kɛlen ka nɛgɛli in y'a ɲɛkɔrɔ, a ye mun fɔ? A ko hada min fadli rabbi, a ko nin ye ne ma ka fisamantiya ye, nin min filɛ Ala ka fisamantiya don. Liyabluwaniya, Ala ye nin kɛ a bɛ n jarabi de. Mun na a ye nin fɔ? A ko ne ma ka fisamantiya don, Ala ye maa di yan, adamaden di yan min tɛ jinɛ ye, wɔkulɔ tɛ, malikɛ tɛ. O adamaden ka ni Ala cɛ saniyara ka se fo ka dugawu bɛ se ka na ni fɛn ye, o bɛ ne ka jama la. A ko o ye fisamantiyaba ye. Min nana ni nɛgɛli in ye ka n'a di Nabilayi Sulemani ma, a tun bɛ Nabilayi Sulemani ka jamakulu la. Ala ɲɛ siranbaga don, dɔnnibaga don, a tɛ siran adamaden ɲɛ ka Ala ka tiɲɛ f'i ye fiyewu. Ale de ye tiɲɛ fɔ Nabilayi Sulemani ye. Don min na n'a taara bɔ Nabilayi Sulemani ka so kɔnɔ, a y'a sɔrɔ muso dɔ bɛ yen, a n'a ka jɔnmusow bɛ ka sujudu bi natali ye. Cɛ ko ko diɲɛ cira. A kɔrɔtɔra masakɛ yeli la, masakɛ min don, muru b'a bolo, gɛɲɛ b'a bolo, mɔgɔ fagalan b'a bolo, n'a y'a sɔrɔ n'i filila a kan k'i faga. Cɛ ma siran ale ɲɛ dɛ, a siranna Alahu taala de ɲɛ. O cɛw bɛ yen minnu jalakilibaa ka jalakili tɛ minnu minɛ diinɛ ɲɛfɔli la, o u tɛ siran maa si ɲɛ, u bɛ Ala ta f'i ye. A ko Nabilayi Sulemani ma, a ko Ala ka nabi ɲuman, Ala y'i ladiya k'i sɔn a ka nabi ɲumanya na, k'i sɔn masaya la, fɛn fɛn ka di i ye a y'a bɛɛ d'i ma. Alahu taala tana ma se ka bato maa si ka so kɔnɔ fo e ka so. O ma kɛ foyi kama fo muso dungo, muso ni kanu. A ko ne ka so, a ko i ka so, jo bɛ ka bato e ka so. A wulila ka taa sɔrɔ muso in fa natali le kun dalen bɛ ka bila muso ka so kɔnɔ. O don Nabila Sulemani ka u ka sariya la, natali dilali kun haramuyalen tɛ. Nka sa, ŋaniya min nana don nateliye la sa, n'o ye baara kɛ, o de y'a haramuya. O ye jumɛn ye? K'a kɛ jo ye k'a bato. Nin y'o ye min kɛ, a y'o de fɔ Nabila Sulemani ye. A ko Alahu taala tana bɛ ka bato e nabi ɲuman ka so kɔnɔ, kira ka so kɔnɔ, masakɛ ka so kɔnɔ, masakɛ min Ala y'i sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen na, o ma kɛ foyi kama fo musonin kelen pe kosɔn, o kanu kosɔn. Nabila Sulemani wulila ka taa, a y'a sɔrɔ Ala jɔnkɛ in ye min fɔ, a y'a sɔrɔ a b'o cogo la. Ninnu de ye dɔnnibagaw ye minnu n'u kulola Alahu taala. N'i siranna Ala ɲɛ kaban, n'i ye Ala wele dɔrɔn, a b'i ka dugawu jaabi. Asufu ye Alahu taala wele ka Ala deli, nɛgɛli nana ka na sigi Nabila Sulemani ɲɛkɔrɔ. Nabila Sulemani ko hada min fadli rabbi, a ko nin min filɛ nin ye ne ma ka fisamantiya ye. A ye nin kɛ ka da mun kan? Liyabluwani, a bɛna n jarabi de. Ala b'a fɛ ka n jarabi, parce que ni wari dir'i ma, i bɛ jarabi Ala fɛ. Ni dawula dir'i ma, i bɛ jarabi Ala fɛ. Ni dɔnni sɔrɔla, i bɛ jarabi Ala fɛ. Ni masaya dir'i ma, i bɛ jarabi Alahu taala fɛ. Diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a dira adamaden ma, fɛn min ɲɔgɔn tɛ maa tɔw bolo, Alahu taala b'a ka jarabina kun si ma k'a lajɛ a ka jɔn de y'i ye wa, i bɛ jɛn n'a ka latigɛ ye wa, i tɛ jɛn n'a ye. Fɛn min dir'i ma, i bɛ nisɔndiya n'a ye k'ale Ala bato to yen wa? Fɛn min balila a la, i bɛ nisɔngoya n'a ye k'ale ɲinɛ ale Ala kɔ wa? Fɛn o fɛn n'a dira adamaden ma, Ala b'i jarabi a kɔnɔ k'a lajɛ. Nabila Sulemani y'o de fɔ ko hada nin min filɛ nin ye min fadli rabbi, nin ne ma ka fisamantiya de ye ka maa di an ka maaw la, adamaden o ka se ka nin baara ɲɔgɔn kɛ ka tila fɛn min ka gɛlɛn, o nana nana ka o di ne ma. A ko Ala m'a kɛ gansan dɛ, liyabluwani, a b'a fɛ ka n kɔrɔbɔ de, ka n jarabi. Aa shukuru, yala n bɛna a ka ɲuman barika da a ye wa, am akfuru, walima kafiriya? A ko man shakara, ni maa min Ala ka ɲuman dɔn a ye ka barika da Ala ye, fa innama yashkuru nafsi, i ka ɲuman da barika, i ka barika da nafa b'i yɛrɛ de ye. O man kafara, ni maa min Ala ye hɛrɛ k'i ye, i fitiri wale Alahu taala ma, a ka hakɛ minnu bɛ i bada k'o di, a ko fa inna rabbi ghaniyun karimun, ne ma ye masa kaden, masa fɔnasiri dɔ ka da o kan. Ninnu de ni fɛn kɛra ka Alahu taala dɔn. Nabila Sulemani a ye Alahu taala dɔn nin yɔrɔ la. O de kosɔn Ala kɛra a fɔra kira ma ko k'a fɔ ko foyi tɛ anw silamɛw sɔrɔ fo ni min sɛbɛnna an tɔgɔ la. Ala de y'an ka kotigi ye. O tuma a bɛ wajibiya mumini kɛ k'i wakali sɛmɛ Alahu taala kelen de kan. Nin min filɛ nin bɛ suratu namli kɔnɔ, nin ye suratu tawbati kɔnɔ. O tuma nin ko Ala ko kura wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ko dogolen kɔnɛgɛw o bɛ Alahu taala de yɔrɔ. Nin bɛ suratul an'am kɔnɔ. A ko maa si tɛ ko dogolenw dɔn fo n'a kɛra Alahu taala kelen pe ye. Fɛn min bɛ geriw kan, Ala b'o dɔn. Fɛn min bɛ bajiw kɔnɔ, Ala b'o dɔn. Yiri fura kɛnɛ tɛ bin, yiri fura kelen tɛ bin f'i k'a sɔrɔ Ala b'a kalama. Binkisɛ kelen walima finikisɛ kelen walima ɲɔkisɛ kelen walima malokisɛ kelen, o tɛ bin dugukolo dibifinw nɔ walima bajiw kɔnɔ. Fɛn kɛnɛ, yiri fura kɛnɛ tɛ bin, yiri fura jalan tɛ bin f'i k'a sɔrɔ nin bɛɛ sɛbɛnnen bɛ kitabu kɔnɔ min kɛra bangebaga ye, n'o ye lawhul mahfuz wala ye. Ala b'a bɛɛ lajɛlen kalama. Kan'a filɛ Ni fiɲɛ cira, yirifura bɛ bɔnninba min bɛ kan k'a kɛ, kelen kelen bɛɛ, Ala b'a bɛɛ kalama. Bɛ i bɛ bin yɔrɔ min, i bɛ wagati min kɛ, a b'a bɛɛ kalama. I ye wagati min kɛ yiri la, i bɛna bin ka sɔrɔ ka bɛn wagati ma, a bɛ nin bɛɛ kalama. Ma ni maa ye nin dɔn, Ala ka latigɛ, i bɛ jɛn n'a ye. Ni maa ye nin dɔn, Ala ka kiiri, i bɛ jɛn n'a ye. Nin ye suratu Lan'ami ta ye. Ala ko ko kura, a ko wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Nin bɛ suratu Takwir kɔnɔ, idha shamsu kuwirat sura kɔnɔ. A ko foyi tɛ se ka diya aw ye fo ni min diyara Allahu taala, ale de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye. Maana ni min diyara e ye, o tɛ kɛ ta kama ko ye. N'a diyara Ala de ye, a bɛ kɛ. Fɛn dɔ ka di e ye sisan, hali n'i ye Ala wele, maa tɛ se ka san gwan Ala la ka Ala jagoya k'a teliya k'a bila i ka sira kan. Maa si tɛ se k'o kɛ. N'a diyara i ye, n'a bɛ kɛ, a bɛ bɛn ni Alahu taala fana ka diyaɲɛ de ye. Ni min bɛn'a ka diyaɲɛ ma, a bɛ na. Inna Allaha la yu'ajjilu al-ajalata li-ibadi. Ala tɛ teliya maaw ka teliya kosɔn dɛ. Ne kɔrɔtɔlen don, a ɲɛnabɔ joona, n ka taa. I bɛ se k'o fɔ adamaden de, o tɛ fɔ Alahu taala ye. Kuma foyi fɛn min ka di aw ye, o tɛ kɛ fo n'a diyara Alahu taala ye. Nin ye Ala ka latigɛ dɔ ye. O tɛmɛnen, Ala ko kura, inna alladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubaduna. Nin bɛ suratul anbiya kɔnɔ. Maa minnu ɲuman kɔnna minnu ye ka bɔ anw masa yɔrɔ, olu o jamakulu kɛra yɔrɔ janya fɛn ye ka bɔ jahanama ma. Maa minnu n'Ala y'u da k'u kɛ jɔn kunnandiw ye, olu bɛ yɔrɔ, olu yɔrɔ janyanen bɛ ka bɔ jahanama kɔnɔ donni ma. Ala ma n'aw kisira k'an tanga ka bɔ jahanama ma. O ko bɛ ko kura, Ala ko ko kura, walawla iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Nin bɛ suratul Kahfi kɔnɔ. Maa fila ka kisa don, kelen ye silamɛ ye, kelen ye kafiri ye. Kafirikɛ y'i waso silamɛkɛ la, silamɛkɛ fana nana jaabi. Silamɛkɛ ko a ma, a ko e bɛ don i ka nakɔ kɔnɔ tuma min, n'i kun ko i ka nakɔforo in don tuma ni fɛn min ka di Ala ye, o de bɛ kɛ. Dabali tɛ, fanga tɛ jɔ nafa n'a kɛra ni Ala ye. N'i kun y'o fɔ, o de kun hɛrɛlen bɛ ka tɛmɛ i ka wasobaganciya kan in kan. A y'a sɔrɔ kafirikɛ wasora silamɛkɛ de la de, ko silamɛkɛ ye fantan ye, ko ale ye hɛrɛtigi ye, wariw b'ale fɛ, nakɔw b'ale fɛ, minnu ye garantiw ye, n'o bɛ se k'ale ta k'a kɔ ta kɔfɛ. Garanti tɛ yen ni Ala ko tɛ fɛn min nɔfɛ. N'i bɛ garanti ɲini, Ala ko de kɛ, o de ye garanti ye. Tuma min na Ala ko ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wa taqullaha inna Allaha khabirun ma ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. A ko aw muminu, aw minnu dalen bɛ Ala la, a ye siran Alahu taala ɲɛ. Aw minnu dalen bɛ Ala la, a y'a filɛ ni k'a filɛ, a ye fɛn min kɛ ka sini ɲɛsigi. Sini ɲɛsigi, lahara sini ko don dɛ, anw ka diɲɛ sini ko tɛ dɛ. I bɛ saraka min bɔ ka di Ala ka misikinɛw ma, i bɛ saraka min bɔ ka di Ala ko da fɛ, misiri jɔ la, madarasa jɔ la, baarakɛlaw minnu bɛ yen n'u bɛ ka baara kɛ Ala kama, olu sarali la, a k'a ta alimami na ka taa bila baara misiri baarakɛlaw, i bɛ saraka minnu, wari minnu bɔ k'olu don misiri kɔnɔ, yeelen min, lanpa minnu bɛ yen, i bɛ wari min bɔ ka olu dɛmɛ k'u sara, i bɛ wari min bɔ ka kɛ ka orobinɛw sara, i bɛ wari min bɔ k'o don dɛbɛn na ni silamɛw bɛ sigi a kan, i bɛ wari min bɔ ka kɛ ka misiriw furan k'u jɛya, maa minnu bɛ ka misiri welew kɛ, i bɛ wari minnu bɔ ka di olu ma, ninnu de tɔgɔ ye ko sini ɲɛsigila. A ko n k'a filɛ, a ye fɛn min kɛ ka sini ɲɛsigi. A ko a ye siran Alahu taala ye, a k'a dɔn Ala ye dugulen ye, a bɛ ka baara min kɛ, a b'a bɛɛ lajɛlen kalama. A ko aw muminu kana kɛ, aw muminu, aw minnu ko k'a dalen bɛ Ala la, a kana kɛ ko maaw cogo, maa minnu ɲinɛna Ala kɔ, u tɛ Ala bato, u tɛ fɛn kɛ Ala kama. Ni fɛn b'i bolo, n'i y'a fɛ Ala ma, kɛnɛya min b'i la, i ma sɔn ka Ala bato n'o ye, dɔnni min b'i la, i ma sɔn k'a di Alahu taala ma, fanga min b'i bolo, i ma sɔn ka Ala ka baara kɛ n'a ye, i taara i ni dungɔ de fɛ. A bɛ komi i ɲinɛna Ala kɔ. N'i ɲinɛna Ala kɔ, fa ansahum anfusahum, Ala ye yɛrɛ ye olu fana ɲinɛ u yɛrɛ kun kɔ. Mumini de bɛ a yɛrɛ ɲini, ale de bɛ baara ɲuman kɛ ka sini ɲɛsigi. I bɛ baara ɲuman min kɛ, i n'o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kaburu kɔnɔ, i n'o de bɛ taa jɔ kɛnɛ kan. Ni Ala ye kɛ ni e ɲinɛna Ala kɔ, i ma Ala ko kɛ, i ye seli ko seli fɔ k'o ɲin bɔ a rɔ k'o t'a dɔ ye, i ye sun fɔ k'o ɲin bɔ a rɔ k'o t'a dɔ ye, i ye jaga fɔ k'o ɲin bɔ a rɔ, i ye hiji fɔ k'o ɲin bɔ a rɔ, e banna silamɛya baara kɛli ma, o tuma n'i ɲinɛna o kɔ, Ala fana b'i ɲinɛ i yɛrɛ kɔ. N'Ala dun ye adamaden ɲinɛ i yɛrɛ kɔ, o ye jumɛn ye? I tɛ foyi kɛ Ala kosɔn, i tɛ foyi kɛ Ala ko baara la. Fɛn min ka di i ye k'i yɛrɛ daamu dɔrɔn, ni Ala ko fɔra, i tɛ ye o ju la, i tɛ y'a kun na, i tɛ y'a cɛmancɛ la sanko ka taa s'a laban na. O de ye Alahu taala o tigilamaw ɲinɛ olu kɔ, a y'u ɲinɛ u yɛrɛ kun kɔ, fa ansahum, a y'u ɲinɛ anfusahum, u yɛrɛ kun kɔ. A ko ulaika, n'Ala ye maa minnu ɲinɛ u yɛrɛ kun kɔ, maa minnu ɲinɛna Ala kɔ, u ma sɔn ka baara kɛ Ala ye, n'Ala y'u ɲinɛ u yɛrɛ kun kɔ, ko olu jamakulu, hum, olu tigitigi alfasikuna, olu de ye fasigiw ye. Ala m'an kisi ka bɔ fasigiya ma. Ma Ala kana an ɲinɛ an yɛrɛ kɔ, Ala kana an ɲinɛ an yɛrɛ kɔ. A ko nin ko a balimakɛ ma ko n'a sɔrɔ i bɛ don i ka nakɔ kɔnɔ tuma min, n'i kun ko ni fɛn min ka di Ala ye, o de bɛ kɛ, fanga tɛ jɔn na ni Alahu taala ko, n'i kun y'o fɔ k'o de kun hɛrɛlen b'i ye. Ma min filɛ nin bɛ suratul kafi kɔnɔ, o tuma o b'a a nana n'a ye suratul arafi kɔnɔ, a ko wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ni alijinɛdenw donna alijinɛ kɔnɔ tuma min, alijinɛdenw u mana don alijinɛ kɔnɔ tuma min, u b'a ko alhamdulillah, tanu bɛ Ala ye, alladhi, masa min, hadana, masa min ye anw kana, lihaza, ka taa nin baara kɛli ma, baara min ye nin alijinɛ in d'an ma. Wa ma kunna, anw kun ma kɛ, linahtadiya, n'an bɛ se k'an yɛrɛ kana, lawla an hadana Allah, n'a sɔrɔ Ala de kun ma an kana. O tuma u y'a dɔn k'a fɔ olu ka kanani, Ala ka latigɛ n'a ka kiiri don. Ala de y'u da k'u kɛ jɔn kunnandiw ye, k'u nɔgɔya Ala bato ye, ka Ala bato nɔgɔy'u ye. Parce que ni maa n'i dara Alahu taala kaban ka sɔn, fanga min b'i bolo, dɔnni min b'i bolo, wari min b'i bolo, k'a di Alahu taala ma, ka siran Alahu taala ɲɛ, ka la ilaha illallah tiɲɛtigiya. Ala ye mun fɔ? A ko fasanuyassiruhu lil yusra fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Maa min bolo fɛn, i y'a di Ala ma, dɔnni min b'i la, i y'a kɛ, i y'a fɔ mɔgɔw ye Ala kosɔn, a ma kɛ diɲɛ kosɔn, fanga min b'i la, i y'a kɛ ka Ala dɛmɛ, Ala b'a kalama, ale de ye khabiru ye. O de y'a to a ye khabiru fɔ, dugulen don, yeli masa don, a bɛ kow kalama. Min bɛ kɛ adamadenw kosɔn, Ala b'o dɔn, a bɛɛ bɛ k'a ɲɛna. Min bɛ kɛ ale Ala kosɔn, a b'o dɔn. Maa min mana i ka se di Ala ma, i ka wari i y'a di, i ka fanga i y'a kɛ ka Ala dɛmɛ, i ka dɔnni i y'a kɛ ka Alahu taala dɛmɛ, i siranna Alahu taala ɲɛ, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, i y'o tiɲɛtigiya, Ala ko fasanuyassiru, wajibi an bɛn'o tigilamaa nɔgɔya, lil yusra, nɔgɔman sira ye, n'o ye alijinɛ ye. Kuma maa ka kalan ka taa silamɛya kan, o ye Ala ka kiiri n'a ka latigɛ ye. N'a latigɛlen bɛ kabini fɔlɔ k'i ye jɔn kunnandi ye, n'i nana fɛn min latigɛlen bɛ, Ala b'i kalan ka t'o ma. A y'o de fɔ sabbih isma rabbika suran kɔnɔ. A ko sabbih isma rabbika la'ala, i ma tɔgɔ saniya masa min ye masa kɔrɔtalen ye, alladhi, masa min, khalaqa, n'a ye adamaden da, fasawa, k'i dakɛɲɛ, walladhi, masa min, qaddara, a ye kow latigɛ, fahada, fɛn min latigɛlen min ma, a ye kanan k'i bila ka taa o ma. Adamaden de bɛ wuli k'i ka latigɛ sɛgɛrɛ. Fɛn min latigɛlen min ma, e de bɛ wuli k'a sɛgɛrɛ. Latigɛ hɛrɛmanw bɛ yen, a jugumanw bɛ yen. A hɛrɛmanw, Ala k'o nɔgɔya na o ye. Latigɛ kunaman bɛ yen, a timiman bɛ yen. A timimanw, Ala m'o latigɛ, o nɔgɔyara n'aw ye, Ala k'o latigɛ n'aw ma. O tɛmɛnen kɔ, Ala kira sallallahu alaihi wa sallama, latigɛ, Ala kira kumana a kan, a ye mun fɔ? A ko inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan arba'ina yawman thumma yakunu mudghatan arba'ina yawman thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. حديث شريف. Ni hadisa in Muslimu nana ni hadisa in ye. Hadisa in ye jumɛn ye? Ala kira sallallahu alaihi wa sallama a ko sahabaw sigilen ma, i k'a dɔn aw sɔ kelen i dacogo Ala b'a da k'a dafa i ba dɛbɛ kɔnɔ tile 40 mani ji i b'o kɛ. A y'a sɔrɔ Ala tigɛla ka bɔ k'i ye adamaden ye n'i bɛ don mani nafa mani fɛn ɲɛnamalama don ni Alahu taala ka ɲɛnamaya ye kana kɛ sababu ye k'o mani in tiɲɛ. N'i y'a tiɲɛ, i ye adamaden ni tiɲɛ. A mana tile 40 kɛ, a bɛna kɛ jeliji ye tile 40. Ni jelijiya n'a y'o kɛ tile 40, a bɛna bɔ o la, a bɛ kɛ sogokuru ye tile 40. Tile 43, o ye tile 120 ye. O tile 20, tile 120, n'o banna, o bɛ bɛn kalo 4 ma. U bɛ malika bila ka na adamaden sawuraya dilanlen ma ba dɛbɛ kɔnɔ. Malika bɛna ni fiyɛ a la. Ni malika ye ni fiyɛ, yamarukan jumɛn bɛ di malika ma? O bɛ malika yamaru ni kumakan 4 de ye. Jɔn kunnandi don walima jɔn kunnango. Ni kunnandi y'i ye, o de bɛ sɛbɛn. Ni kunnango y'i ye, o bɛ sɛbɛn. Kira y'i kanto, a ko n ye n kali ni masa ye, maa wɛrɛ tɛ ni masa min tɛ. I k'a dɔn aw adamaden sɔ kelen, alijinɛdenw ka baara, i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'o baara kɛ fo i ni alijinɛ tɔ bɛ to nɔngɔnya kelen hakɛ ye. I ni alijinɛ donni tɔ bɛ to nɔngɔnya kelen hakɛ ye. Min sɛbɛnnen bɛ Ala bolo, malika ye min sɛbɛn, n'a sɔrɔ i ye jɔn kunnango de ye k'i bɛ don jahanama kɔnɔ, o min sɛbɛnnen bɛ, o bɛna banamini i ɲɛkɔrɔ i si laban tuma na. I bɛ taa jahanamadenw ka baara kɛ. N'i y'o kɛ, i bɛ sa k'i to o kan, i bɛ taa don jahanama kɔnɔ. Silamɛw, Ala m'an kisira k'an tanga ka bɔ kunnangoya ma kunnandiya baaraw kɛlen kɔfɛ. O de kosɔn a nana hadisa la ko alkhatima tuzhiru sabiqa, adamaden bɛ laban fɛn min kan, min sɛbɛnnen b'i ye, o de b'o yira. Min sɛbɛnnen bɛ, n'i ye jɔn kunnandi ye, o a ko o tɛmɛnen kɔ, aw sɔ kelen, a tigilamaa bɛna diɲɛ kɔnɔ ani a bɛ milieu min kɔrɔ, ɲumankɛlaw tɛ, baarajugukɛlaw don. A bɛ jahanamadenw ani olu bɛ jɛ k'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, jahanama baara, kafiriya baara, a bɛ to o dɔrɔn de la f'a tigi ni jahanama tɔ bɛ to nɔngɔnya kelen ye. Min sɛbɛnnen bɛ a tɔgɔ la, n'o ye jɔn kunnandiya ye, o bɛ n'i banamini a ɲɛfɛ saya tuma selen. A bɛ alijinɛdenw ka baara, jɔn kunnandiw ka baara, a b'o kɛ. N'a y'o kɛ, a bɛ sa k'a to o kan, a bɛ sa o tigilamaw bolo, a bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Ala kira ye nin de fɔ sallallahu alaihi wa sallam. Wa nin de alkhatima tuzhiru sabiqa. O de kosɔn a bɛ an ka ntalenw na ko ni mɔgɔ ma sa, ko fɛn bɛɛ juru b'i la. N'i ma sa, fɛn bɛɛ juru b'i la. Ni wari b'i bolo, n'i ma sa fɔlɔ, kana fantanya yɔrɔ goya i la dɛ, a bɛ se ka ban pewu n'a o de latigɛlen bɛ. N'i ye fantan ye, kana nafolotigiya yɔrɔ jɛn i la. Nafolo fantanya bɛ se ka wuli ɲɛtugu ni ɲɛ yɛrɛ furancɛ kɔrɔ masa bolo, masa min b'a fɔ fɛn ma ko kun fayakunu kɛ, n'a bɛ k'o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen. Silamɛkɛ kan'i jigi latigɛ fiyewu, wa kana nisɔndiya ni baara dɔ ye. Ne bɛ na ne kɔni ka limaniya hakili duloki don i kan na, hakililasigi duloki don i kan na ka ɲɛsin Ala ma, kan'o kɛ dɛ. A ko aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqawmul khasirun. A kana limaniya Ala ka dabali la, maa si tɛ limaniya Ala ka dabali fo maa ta tiɲɛnenw. Ala m'an kisira. Ala bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. A b'i to kunnandiya baara la k'i bila kunnangoya baara, Ala kana o latigɛ an ma. A b'i to kunnangoya baara k'i bila kunnandiya baara la. Ya Rabbi, a silamɛw, Ala k'o de latigɛ an ni aw ma. Tuma ko Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko Abdullahi ibn Abbas ma, a ko ya gulam inni uallimuka kalimatin. A ko kamalenin wo, a kama Abdullahi ibn Abbas ma, a ko kamalenin wo. Abdullahi ibn Abbas ale dɔgɔnin don, parce que a fa ye Abbas de ye, o ye kira binakɛ ye. A ko kamalenin wo, n bɛ min f'i ye, kumakan damadɔ bɛ yen min y'i kalan o la, i k'i hakili to o la. Ahfadillah yahfaduka, Ala tanga. N'i ye Ala tanga, Ala b'i tanga. Maana Ala ka dancɛw tanga. N'i ye Ala ka dancɛw tanga, Ala yɛrɛ b'i tanga. Kelen, a ko ahfadillah tajiduhu tijahaka. A ko Allahu taala tanga, n'i y'a tanga i b'a sɔrɔ a b'i ɲɛfɛ. Maana Ala ka hakɛw tanga, n'i y'Ala ka hakɛw tanga, i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ, Ala bɛ yen, n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ, foyi tɛ se k'i sɔrɔ Allahu taala ɲinɛ ma. N'Ala tun bɛ maa min kɛrɛfɛ, n'i y'a wele dɔrɔn a b'i laminɛ. A ko Abudulayi bun Abasi ma, a ko idha sa'alta, n'i tɛ ɲa delili kɔ, fas'alillah, Ala de deli. N'i tɛ ɲa delili kɔ, n'i b'a fɛ ka fɛn deli, fɛn jigin, i b'a fɛ k'a deli, fɛn dɔ bɛ maa bolo, i b'a fɛ k'a di, a deli a bolo, a tigi ta tɛ ko ye, Ala de y'a d'a ma. N'i b'a fɛ ka fɛn fɛn deli, Ala de deli. N'i Ala deli, n'a y'i sɔn fɛn min na, o tɛ bɔsi i la. A ko a ma cogo di? Wa idha sta'anta fasta'in billah. N'i bɛ dɛmɛ ɲini maa fɛ, kana dɛmɛ ɲini maa wɛrɛ fɛ, dɛmɛ ɲini Alahu taala de fɛ. Ni i nana dɛmɛ ɲini dɔrɔn, dɛmɛ ɲini Alahu taala de fɛ. A ye nin fɛn naani de fɔ Abudulayi bun Abasi ye. A ko ihfazillah, Ala tanga, yahfazuka, Ala b'i tanga. Maana Alahu taala ka dancɛw n'a ka hakɛw, olu kɔlɔsi, i kan'i pan olu kunna. N'o kɛra, Ala yɛrɛ b'i e yɛrɛ tanga ka bɔ halakili kow ma. A ko Ala, Alahu taala ka hakɛw hɔrɔmaw tanga, n'i y'o kɛ, i bɛ Ala sɔrɔ a b'i ɲɛfɛ. A ko a ma, n'i bɛ delili kɛ, kana maa deli, Ala de deli. N'i bɛ dɛmɛ ɲini, kana dɛmɛ ɲini maa si fɛ, dɛmɛ ɲini Alahu taala de fɛ. Nin de ye Ala kira ka kumakanw ye latigɛ ni Ala ka kiri kan. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa idha ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. A ye kuma tɔ fɔ a ye tuma min, a ye nin fɔ a ye tuma min, a ko mana ye, n ye nin f'i ye, n dɔgɔkɛ, i k'a dɔn diɲɛ manton bɛɛ n'u bɛnn'a kan k'u k'i nafa ni fɛn ye, k'a sɔrɔ fɛn min k'u bɛ i nafa ni fɛn, mɔgɔw bɛɛ ka bɛn an ka nin kɛ karisa ye, a k'u tɛ se k'i nafa ni foyi ye fo ni Alahu taala ye min sɛbɛn i tɔgɔ la. U tɛ se ka i nafa ni foyi ye fo ni Ala ye min sɛbɛn i tɔgɔ la. A k'o cogo don, ni mantɔn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u k'i tɔɔrɔ ni fɛn ye, u tɛ se k'i tɔɔrɔ ni foyi ye fo ni Alahu taala ye min sɛbɛn i tɔgɔ la. Min sɛbɛnnen bɛ k'o de k'i sɔrɔ, u bɛ se k'o de k'i la, u bɛ se k'o de tɔɔrɔ de i kan. Wa n'u ko k'u bɛ hɛrɛ k'i ye, fɛn min sɛbɛnnen bɛ i tɔgɔ la hɛrɛ la, u bɛ se k'o dɔrɔn de k'i ye. O tuma, o de y'a to n y'a f'i ye, Ala tanga, Ala b'i tanga. Ala tanga, i n'a sɔrɔ i ɲɛfɛ. N'i bɛ delili kɛ, Ala de deli, kana maa deli. N'i bɛ dɛmɛ ɲini, dɛmɛ ɲini Ala de fɛ, ale de bɛ se ka nin di. Ni diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'u ka hɛrɛ k'i ye, u tɛ se ka k'i foyi k'i ye fo ni min sɛbɛnnen b'i tɔgɔ la. Ni diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'u ka tɔɔrɔ k'i la, u tɛ se ka tɔɔrɔ si k'i la fo ni min sɛbɛnnen bɛ i ma k'o k'i sɔrɔ Ala bolo. A ko n ye nin f'i ye, kalimu ye kow sɛbɛn, kalimu kɔrɔtara ka ban, wa a sɛbɛnna papiye min kan, papiye jara, foyi tɛ se k'a segin o segin kɛbaliya la. O tuma, garisɛgɛ bɛ na di adamaden ma. Adamaden ni najiri bɛ garisɛgɛ min sɔrɔ kabini i ni fiyɛ don i la, o garisɛgɛ hakɛ de fɔlen bɛ. I b'a ye sisan, patron kelen bolo, i bɛ commerçant denmisɛn maa 10 sɔrɔ a bolo, a bɛ miliyɔn 10 tan d'a kelen kelen bɛɛ ma k'u ka baara kɛ. N'o tɛ, garisɛgɛw tɛ kelen ye. I b'a sɔrɔ dɔ bɛ, o haminen bɛ ni wari ɲinini ye, o jijalen bɛ, sababu tɛ don o la fiyewu, a bɛ tiɲɛ de. Dɔ bɛ yen, o yɛrɛ mago tɛ baara la fiyewu, nka sa a man'i lamaga dɔɔnin dɔrɔn, garisɛgɛ bɛ sɔrɔ, o bolota bɛ caya. O bɛ jeli de la. O de bɛ fɔ mɔgɔw ye, ni maa n'i y'o dɔn dɔrɔn, adamaden ka ko t'i kamana gan. Garisɛgɛ bɛ adamaden jeli de la. Ni fɛn min b'i jeli la, i b'o de sɔrɔ. Ala ma an bɛnna sababu ma. Ala kira ko kura, a ko inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam, faqala lahu uktub, faqala rabbi wa madha aktub, qala uktub maqadira kulla shay'in hatta taquma as-sa'a. Ala ye fɛn fɔlɔ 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 min da danfɛn na, a ye fɛn fɔlɔ fɔlɔ min da danfɛn na, o ye kalamu de ye. Kalamu dalen, a ko kalamu ma k'a ka sɛbɛnni kɛ. Kalamu ko ya ma, n bɛ mun sɛbɛn? N bɛ fɛn kelen pe jumɛn sɛbɛn? Ala ko kalamu ma ko dan fɛn o fɛn bɛna dugukolo kan, fɛn min latigɛlen b'a ye, a bɛɛ sɛbɛn k'a ta bi la fo ka taa se alikiyama jɔ ma. Fɛn fɛn bɛna dugukolo kan, a bɛɛ sɛbɛn k'a ta bi la fo ka taa se alikiyama jɔ ma, a bɛɛ sɛbɛn. Ni hadisa in, ni maa ye nin dɔn, fɛn min b'i sɔrɔ, a latigɛlen don. Ne tɛ i fa b'a fɛ ka hɛrɛ k'i ye, i ba b'a fɛ ka hɛrɛ k'i ye, u tɛ se k'a k'i ye o fo n'Ala ye min da i tɔgɔ la. I fa b'a fɛ k'i kisi, i ba b'a fɛ k'i kisi, olu tɛ k'i kisi fɛn ma ni Ala ye min latigɛ i tɔgɔ la. O tuma latigɛ ani Ala ka kiiri, silamɛkɛ, a wajibiyalen b'i ma i ka jɛn n'a ye, parce que i ka limaniya yɛrɛ tɛ dafa fiyewu k'o don, parce que Seydina Jibril ni Ala kira sallallahu alaihi wa sallam u ye latigɛ limaniya walanwalan don min silamɛw ye Madina misiri kɔnɔ, Seydina Jibril nana Ala kira ɲininka limaniya la. Kira k'a ma an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khayrihi wa sharrihi huluhi wa murrihi. A ko limaniya ye min ye, i ka da Alahu taala la k'a bɛ yen, i ka da a la ko Ala ka malikaw bɛ yen, i ka da a ka kitabuw la k'olu jiginna, i ka da a ka kiraw la, i ka da alikiyama don na. O tɛmɛnen kɔ, i ka da latigɛ la, latigɛ hɛrɛma n'a tɔɔrɔ ma. Nin saba sen wɔɔrɔ kelen mana bɔ nin na dɔrɔn, i tɛ kɛ mumuni ye. F'i ka da Ala la, f'i ka da a ka malikaw la, i ka da a ka kitabuw la, i ka da a ka kiraw la, i ka da alikiyama don na, i ka da latigɛ la. N'o kɛra, i bɛ kɛ mumuni ye. N'i ma da, ni kelen bɔra nin na dɔrɔn, i tɛ kɛ mumuni ye. O tɛmɛnen kɔ, Ala kira ko don la sahabaw ma, ani sahabaw sigilen min ninnu de ye barow ye minnu ka kan ka kɛ, a ko ahtajja Adamu wa Musa. A ko don dɔ la, Nabila Musa ani an fa Adama, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ. U ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun na? An fa Adama ani Nabila Musa, u ye ɲɔgɔn ye min kɛ, u ye huja minɛ ɲɔgɔn na. Nabila Musa ko an fa Adama, a ko ya Adam, anta abuna khayyabtana wa akhrajtana min aljanna. A ko Adama, Nabila Musa kama an fa Adama, ko Adam, e de ye anw fa ye, nka sa i y'an jigi latigɛ dɛ, i y'an jigi kari, i y'an jigi waaro, parce que e de kɛra sababu ye an tun bɛ alijinɛ nɛmalen min kɔnɔ, e de y'an bɔ alijinɛ kɔnɔ. A ko i y'an jigi latigɛ. Kira de bɛ ka nin fɔ sahabaw ye nin don. An fa Adama ni Nabila Musa, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Musa ko Adama ma, a ko Adam, e de y'anw fa ye, nka sa i y'an jigi tigɛ dɛ, i y'an jigi kari, i y'an jigi waaro. Khaybatul amali, i nata dalen fɛn min kɛ, n'i taara fɔ a kɔ, o de ye jigilatigɛ ye. A ko i y'an jigi latigɛ, khayyabtana, i y'an jigi latigɛ. O tɛmɛnen kɔ, wa akhrajtana, i kɛra sababu ye k'an labɔ min alijinɛ, alijinɛ kɔnɔ. Ale ye nin fɔ min kɛ, Adamu ko a ma, kira de bɛ ka nin fɔ sahabaw ye, an fa Adama ko a ma, a ko anta Musa astafaka Allahu bi kalamihi wa khatta laka tawrata biyadihi talumuni ala amri qaddarahu Allahu alayya qabla an yakhluqani bi arba'ina aman. A ko Adam, a ko an fa Adama ko Nabila Musa ma, ko Musa, Ala ye de sugandi ka kuma n'i fɛ, k'i kɛrɛkɛrɛ ka kuma i fɛ. O tɛmɛnen kɔ, a ye tawureta sɛbɛn i ye n'a yɛrɛ ka sebagaya bolo ye. Tawureta, Ala y'a sɛbɛn n'a sebagaya bolo ye ka d'i ma. O tɛmɛnen kɔ, e b'a fɔ k'i bɛna ne jalaki ko kan, ko min na Ala y'o latigɛ ne ma, i tɛ se ka ne jalaki o kan. Ala tigɛra n ma ka kɔn n dali ye ni san 40,000 ye, san 40,000, sani k'an da ni san 40,000, Ala tigɛra n ma. E bɛ se ka ne jalaki o kan? Nin fɔra an fa Nabila Musa ma kunnen tora, a ma se ka dalilu sɔrɔ n'a bɛ Adama jaabi n'o ye. An fa Adama ka dalilu sera Nabila Musa la, huja ye Musa minɛ. N'i ye nin lajɛ, kow bɛ latigɛ de bolo. O tuma latigɛ kow bɛɛ lajɛlen a bɛ Alahu taala de bolo. O de kosɔn Ala kira ko kɔrɔ sallallahu alaihi wasallam, limaniya dɔɔnin na, a ko wa ammal mu'min, a ko mu'min ye min ye, an tu'mina billah, i ka limaniya ni Alahu taala ye, wa malaikatihi, i ka limaniya ni Ala ka malikaw ye, wa kutubihi, i ka limaniya ni Ala ka kitabuw ye, wa rusulihi, i ka limaniya n'a ka kiraw ye, wal yawmil akhir, i ka limaniya ni alikiyama don ye, wa tu'mina bil qadari, i ka limaniya ni latigɛ ye, khayrihi, latigɛ hɛrɛma, wa sharrihi, a n'a tɔɔrɔma. Nin min filɛ, n'i ye nin lajɛ, kira ye nin min fɔ, ninnu de ye limaniya ni latigɛ ye. Latigɛ ko dun, n'a latigɛra adamaden ma, a bɛ kɛ. Ko dɔ bɛ latigɛ adamaden ma, dɔw b'a fɔ k'u b'u yɛrɛ faga latigɛ ko la. Ni fɛn latigɛr'i ma ka ban, mun ka ɲi? Min latigɛr'i ma, o ɲɔgɔn latigɛra i ɲɔgɔn 100,000 ma ka kɔn i ɲɛ, a bɛna latigɛ i ɲɔgɔn 100,000 ma i kɔfɛ. O fɛn min latigɛr'i ma, a taa ni Alahu taala ye. N'a kɛra nafolo tiɲɛni ye, o ɲɔgɔn caman kɛra. N'a kɛra bana de ye i farikolo la, o ɲɔgɔn caman kɛra. N'a kɛra lazaba de dali ye, o ɲɔgɔn caman kɛra. N'a kɛra densaya de ye, o ɲɔgɔn caman kɛra. N'a kɛra musosaya de ye, o ɲɔgɔn caman kɛra. Ni muso ni cɛ de sara, o n'a ɲɔgɔn caman kɛra. Dan ala ka latigɛ la, min latigɛlen bɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ, e t'o dɔn. Fɛn min mana sigi ma dɔrɔn, jɛnna n'a ye, o de ye muminiya ye. Ala kira ko sahabaw ma don la, a ko imalu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. A k'u ma, a ye baara kɛ. Mɔgɔ kelen o kelen bɛ dugukolo kan, i dara fɛn min kama, o sira nɔgɔyalen b'i ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dugukolo kan, ala y'i da fɛn min kama, o sira nɔgɔyalen b'i ye. N'i dalen bɛ alijinɛ don de kama, misiri bɛ nɔgɔya i ye, wajuli bɛ nɔgɔya, wajuli taayɔrɔ bɛ nɔgɔya i ye, silamɛya baara bɛ nɔgɔya i ye, fanasiriya bɛ nɔgɔya i ye. Ala ko mana fɔ i ye, a b'i dusukun minɛ. Ni dalen bɛ ala ma sira, n'i dalen bɛ jahanama fɛnɛ baara kama, jahanama baara, kafiriya baara, o bɛ nɔgɔya i ye, o de bɛ diya i ye, i bɛ y'o ju la. Don min ala kira ko i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la, a ye baara kɛ, maa kelen kelen bɛɛ, ala y'i da fɛn min kama, i bɛ nɔgɔya ka t'o baara sina de ma. Kuma ni hadisa minnu filɛ nin ye, silamɛw, nin ye baaraw ye, hadisaw ye minnu n'olu ka ɲi, n'olu fɔlen bɛ, n'u ka gɛlɛn. O tɛmɛnen kɔ, ala kira sallallahu alaihi wa sallam ko innal qadara la yuraddu qada'un. I ka latigɛ, o tɛ latigɛ, o tɛ ala ka kiiri lasegin. A tɛmɛnen kɔ, a ko don la Abdullahi ibn Qais ma, ya Abdullahi ibn Qais, sakira ko Abdullahi ibn Qais, n bɛ kuma e de ye, ala uallimaka kalimatan hiya min kunuzil janna. A ko n t'i kalan kumakan dɔ bɛ yen, ni maa min y'a sɔrɔ ko alijinɛ kɔnɔ, kɔfuru minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ, ni fɛn lasagolenw bilalen b'a kɔnɔ, fɛn minnu ye fɛn sɔngɔmabaw ye, n'o ye jamanw ye, n'i b'a fɛ ka alijinɛ jaman dɔ sɔrɔ, n t'i lakala o dɔ la wa? A ko a ma, kira ko a ma ko a k'a fɔ la hawla wala quwwata illa billah, dabali tɛ jɔn ye, fanga tɛ jɔn na fɔ n'a kɛra Alahu taala ye. A ko nin ye alijinɛ sanu lasagolen de ye, ni maa min bɛ nin kan k'a fɔ, o ye e y'i baari ka bɔ i ka fanga la, i y'i baari ka bɔ i ka dabali ma, i y'i kɔ don o bɛɛ la k'i ɲɛsin ala ka fanga n'a ka latigɛ, i jɛnnen bɛ n'o ye. Bon, min dun ka ɲi adamaden ma, o ye ka jɛn ni ala ka latigɛ ye. Wa kullu amrin bil qada'i wal qadar wa kullu maqdurin fama anhu mafar. Diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen, ala ka kiiri n'a ka latigɛ don. Fɛn o fɛn n'a latigɛlen bɛ adamaden ma, boli yɔrɔ t'i bolo ka taa k'o sina dan. Wa kullu amrin bil qada'i wal qadar. Sansi burhan tigi nana ni nin ye. Diɲɛ ko o ko bɛ yen, a bɛ kɛ ni Alahu taala ka kiiri n'a ka latigɛ ye. Fɛn latigɛlen adamaden ma, fɛn o fɛn n'a latigɛra, boli sen t'i bolo ka boli ka taa k'o fɛn sina dan. O tɛmɛnen kɔ, ala kira ko kura sallallahu alaihi wa sallam, a ko ma sha Allah wa shi'ta, qul ma sha Allah wahda. Cɛ don la, cɛ dɔ ko ma sha Allah, a ko ni fɛn min diyara ala ye, wa shi'ta, n'a diyara ye. Ala kira ko ko kana fɔ ten dɛ, ko la fɔ ma sha Allah, fɛn min mana a diya Alahu taala ye, k'a k'o dɔrɔn de fɔ. Masa إيمان مئات الملايين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم من علماء وحكماء والصالحين وغيرهم بقضاء الله تعالى وقدره. Fɛn min bɛ limaniya ka bɔ maa ka limaniya, silamɛ tɛ kɛ mumini ye f'a k'a sɔrɔ i jɛnnen bɛ n'ala ka kiiri ye, a n'a ka latigɛ ye. Mun b'o yira i la? 100 000 000 caman don kira ka mantonw na, dɔnnibagabaw, kodɔnnabaw, maa ɲumanw an'u tana, olu limaniyalen bɛ ni Alahu taala ka kiiri n'a ka latigɛ ye. O min filɛ o ye, o wasara. Wa anna kulla shay'in sabaqa bihi ilmu. Diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ yen, ala ka dɔnni kɔnna ɲɛ. Diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ, ala ka dɔnni kɔnna n'a ye. Wa jara bihi qadaru. Diɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen, ala ka latigɛ bolila n'a ye. Wa annahu la yakunu fi mulkihi illa ma yuridu. Ala ka masaya kɔnɔ, foyi tɛ kɛ fo ni min a ye min laɲini. Wa anna ma sha Allah, ni fɛn min ye ala ja, kana, o de bɛ kɛ. Wa ma lam yasha, ni fɛn min ma ala ja, lam yakun, o tɛ kɛ. I k'a dɔn wa anna alqalam, i k'a dɔn kalimu Jara bi maqadiri kulli shay'in ila qiyam as-sa'a. Kalimu nin bolila fɛn fɛn kan ka kɛ latigɛ Ala ka masaya kɔnɔ, kalimu y'a bɛɛ sɛbɛn fo ka taa se alikiyama dɔ dɔɔni ma. I m'a ye, a nana hadisul qudsi la, a ko ya abdi, ya n ka jɔn, innani ana Allah, ne de tɔgɔ kamana guwan masa, la ilaha illa ana, maa wɛrɛ tɛ ni ne tɛ. Ana uridu, ne b'a fɛ ko dɔ ka kɛ, wa anta turidu, e adamaden b'a fɛ ko dɔ ka kɛ, wala yakunu illa ma uridu, wa ne b'a fɛ min ka kɛ o dɔrɔn de bɛ kɛ dɛ. Fa in salimta li ma uridu, ne b'a fɛ min ka kɛ, n'i sɔnna n bolo o la, a'taytuka ma turidu, i bɛ fɛn min ɲini n bɛ o d'i ma, nka wala yakunu illa ma uridu, wa foyi tɛ kɛ ne bɛ min laɲini n'o tɛ. Wa in lam taslam li ma uridu, ne bɛ fɛn min fɛ n'i ma sɔn n bolo o la, at'abtuka fi ma turidu, i bɛ min ɲini n b'i sɛgɛn o la, wala yakunu illa ma uridu, wa dɔ wɛrɛ tɛ kɛ fo ne bɛ min ɲini. I b'a sɔrɔ sisan ko dɔ ka di e adamaden ye, i b'a fɛ a ka kɛ, a dalen min ni kan, i bɛ ɲini k'i yɛrɛ faga a la, o dun tɛ Ala ka diyaɲɛ ye, hali n'a bɛ kɛ a tuma ma se fɔlɔ, kan'i yɛrɛ faga, a dɔn a tuma ma se de, n'a tuma sera Ala b'a kɛ. N'e ko k'i b'a k'a tɛ kun i fɛ, n'i yɛrɛ faga, i tɔgɔ bɛ ko yɛrɛ faga su, n'i ma dun i yɛrɛ faga dɔrɔn, o tɔgɔ ye ko kunnangoya. Alikiyama don, i man'i yɛrɛ faga ni fɛn min ye, u t'i don jahanama da la ka o fɛn kelen dɛmɛ k'i yɛrɛ faga n'o ye. O tuma diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a ɲini, muso don wa, kan'i yɛrɛ faga sababu la, a n'a ɲɔgɔn ba kelen don, wari don wa, kan'i yɛrɛ faga sababu la, masaya don wa, kan'i yɛrɛ faga sababu la, dɔnni don wa, kan'i yɛrɛ faga sababu la. Fɛn o fɛn bɛ yen ni adamaden n'i bɛ k'a ɲini, n'e bɛ ka Ala wele, n'a ma kɛ, i k'a dɔn Ala ka diyaɲɛ waati de ma se fɔlɔ. N'Ala ka diyaɲɛ waati sera dɔrɔn, a bɛ kɛ. Tuma latigɛ ko ani Ala ka kiiri ko, silamɛkɛ ka limaniya tɛ dafa fiyewu f'a k'a sɔrɔ i ka jɛn n'a ye. Innal aqla la yuhilu shay'an min sha'ani al-qada'i wal qadari wal mashi'a wal hikma wal irada wa tadbir, bal al-aql yujibu kulla dhalika wa yujammi'uhu lima lahu min madahira bariza fi hadha al-kawn. Hakilitigi yɛrɛ, maa min ka hakili dafalen don, fɛn o fɛn n'o ye Ala ka kiiri ye, fɛn o fɛn n'o ye Ala ka latigɛ ye, fɛn o fɛn n'o ye Ala ka diyaɲɛ ye, fɛn o fɛn n'o ye Ala ka laɲini ye, fɛn o fɛn n'o ye Ala ka dabali ye, hakili ɲumantigi si t'o yɛlɛma ka bɔ a cogo la. Hakilitigi, hakili bɛ mun ɲini hakilitigi fɛ? Hakilitigi hakili b'a ɲini hakilitigi fɛ k'i k'a wajibiya ko fɛn o fɛn filɛ n'Ala ka latigɛ don, o de bɛ kɛ. O tɛmɛnen kɔ, hakili de b'a fara ɲɔgɔn kan. Parce diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen, n'i sigi ka diɲɛ lajɛ, latigɛ kow, kiiri koɲɛw, Ala ka diyaɲɛw, o gansan gansan de bɛ bange i ye. I b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen sisan, a tigibatigi, mɔgɔw yɛrɛ ɲɛna ko nin de ye ko in tigibatigi ye, o tigi b'a f'i ma karisa, ne bɛna i dɛmɛ ka nin ko fana k'i ye. I bɛ i bila a kɔ ka baara k'a tigilamaa ye, k'a ɲini a tigilamaa fɛ, a tigi ni dalen b'a kan k'a b'i dɛmɛ, a tɛ se fiyewu k'a k'i ye ni Ala ma jɛn n'a ye. O de kosɔn a nana suratul layli kɔnɔ, a ko inna lana lalakhirata walula, anw masa lahara ye anw ta ye, diɲɛ y'an ta ye. N'i bɛ diɲɛ ɲini, i b'o ɲini fɛ komi i bɛ lahara ɲini an fɛ cogo min. Yɔrɔ lahara ɲini kɔni, maa t'o lahara sɔrɔ f'i ka tu Ala de kɔ, a bɛ ɲini Ala de fɛ. Wa o cogo dɔ, diɲɛ yɛrɛ ye Ala ta ye. Diɲɛ a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko maa dɔ bɛ yen k'o ta ye diɲɛ ko dɔ ye, a tigilamaa se t'a la ko ye, ale yɛrɛ bɛ Ala ka latigɛ a n'a ka laɲini tɛgɛ de kɔnɔ, o de b'a a yɛlɛma. Parce que a nana ye suratul anfali kɔnɔ, a ko wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi, i k'a dɔn Alahu taala de bɛ don adamaden n'a dusukun cɛ. Kuma masa min bɛ don maa n'i dusukun cɛ, masa min bɛ don adamaden n'a dusukun cɛ, ko dɔ ka di maa ye k'i b'a kɛ sisan, Ala b'i bali a la, Ala b'i bali a la. O tuma a y'i bali min na, o ma latigɛ min ka di, o ma latigɛ i ma, min latigɛlen don i ma, hali n'i m'a laɲini, o b'i lasɔrɔ. Maa dɔw, i b'a sɔrɔ sisan diɲɛ kow yɛrɛ gansan de, an k'o f'i ye, maa dɔw bɛ wuli ka taa mɔgɔ dɔw sɛgɛrɛ, u bɛ taa pilasi dɔw ɲini, dɔ sigilen nana, o tigilamaa t'a ɲini fiyewu, a tigilamaa bɛ a dun latigɛlen bɛ Ala bɔ k'a bɛ d'o ma. Min ma taa ɲini, a bɛ baga o tigi ma k'a wele k'a d'o ma, k'a sɔrɔ min taara a ɲini, a dɔɔnin de b'a la, nka sa n'a ma latigɛ a ye. Hali a dɔɔnin tɛ, a b'a di dɔ ma, hali a dɔɔnin t'o la. Masa min b'o kɛ, o de tɔgɔ ko Alahu. O bɛ kamanagan masa. A ɲininen silamɛkɛ fɛ i ka limaniya ni nin de ye. Al-imanu bihi ta'ala wa qudratihi yastalzim al-iman bi qada'ihi wa bi qadarihi wa hikmatihi wa mashi'atihi. Ka da Ala la ko Ala bɛ yen, k'a fɔ Ala bɛ se ko la. Ka da Ala la ko Ala bɛ yen, k'a fɔ Ala bɛ se ko la. N'o bɛ maa min na dɔrɔn, ka limaniya ni Ala ka latigɛ n'a ka kiri ye, o b'o wajibi i kan. Ka limaniya ni Ala ka diɲɛ ye, a n'a ka laɲini ye, o b'o wajibi i kan. O tuma ni maa min n'i y'i sigi k'a lajɛ, idha kana al-muhandis ingénieur al-mi'mari, ingénieur min bɛ se sojɔ cogo la, yarsim ala waraqatin saghira rasman li qasrin min al-qusuri wa yuhaddidu lahu zamana injazihi thumma ya'mal ala bina'ihi fala tantahi al-mudda allati haddadaha hatta yakhruja al-qasru min al-waraqa ila hiyazi al-wujud. N'i y'a lajɛ, ingénieur min bɛ sojɔ ɲɛdɔn, a b'i sigi ka papiye nin ta, a bɛ sangaso, a bɛna nin sangaso in jɔ, a bɛ sangaso dessin kɛ papiye in kan. N'a y'a kɛ papiye kan, a ka kan ka ban wagati min, a b'o dessin k'a kan k'o yira. U bɛna a baara daminɛ. A ye wagati min fɔ k'a bɛ ban ka bɛn o ma, sani ka taa se o wagati, i bɛ sangaso bɔlen ye papiye kan ka taa jɔlen ye kɛnɛ kan. O ye adamaden ta ye. Fa kayfa yunkiru ala Allah? Ni e sɔnna ka da o ingénieur kɛ ta la, mun b'a to e tɛ sɔn Alahu taala bolo a ka kow latigɛli la, k'a fɔ Alahu taala ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ka ko sɛbɛn k'a latigɛ fo ka taa se alikiyama sanga dɔli ma, a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ. Mun b'a to i bɛ ban o ma? Nin ye adamaden de ye, a bɛ se ka bɛn, a bɛ fɛn dɔ sɛbɛn sisan papiye la k'ale bɛna, sani k'a tila a traceli yɛrɛ la, saya bɛna a sɔrɔ, o bɛ sa. N'ala y'a to yen, n'a ma sa, a y'a tracé ka tila ka wuli ka taa terrain yira, ka dingɛw sen, ka baara daminɛ. A ye wagati min fɔ k'a bɛ ban, a bɛ taa ban ka bɛn o ma. A sɛbɛnnen b'ale bolo k'a bɛ ban ka bɛn o ma. O ye adamaden ta ye. Mun b'a to n'a fɔra i ye ko masa min ye diɲɛ ni lahara da, masa min ye sankolo ni dugukolo da, k'o ye kow latigɛ, o ka latigɛ b'a bolo, mun b'a to e bɛ ban o ma? Foyi t'a to i bɛ ban o ma, fo n'i kɛra jɔn ye, maa min n'a a dusukun yelen, a dusukun bɛ yeli kɛ ni nɔɔrɔ min ye, n'o tuselen don, o tigilamaa de bɛ ban. Parce que ni dusukun bɛ yeli kɛ ni nɔɔrɔ min ye, n'o b'i la, Alahu taala ka baara o baara n'a fɔra i ye, i bɛ limaniya n'a ye, i bɛ da o la. O tuma nin de ye latigɛ ani Ala ka kiiri. An tun b'a fɛ ka min fɔ aw ye a kan, n'i y'a dɔn sisan ko nin ye Ala ka latigɛ ye, nin latigɛlen bɛ ne ma, o ye wari fantanya don. E dalen bɛ, waritigi dɔ nana k'a bɛna wari di, a y'a sɔrɔ e bɛ sunɔgɔ la. Minnu b'u ɲɛna, a ye wari di olu ma, bɛɛ ye wariba sɔrɔ. Min dira olu ma, n'o kun dira, o kun bɛ e ka san 20 mago ɲɛ i ye. E nana kunu ka ninnu ta y'o bolo, e bɛ kasi sigi ka fujunu. E Ala, ne ma fɛn sɔrɔ nin na. Kana fujunu, a sɛbɛnnen tɛ Ala bolo k'i b'a sɔrɔ. N'a sɛbɛnnen tun bɛ Ala bolo k'e b'a sɔrɔ, e kun tɛ sunɔgɔ o. A dira min dɔ, o dɔ kun bɛ taa yaala, e sigilen tun bɛ to, a bɛ d'i ma. I mana ye sunɔgɔ la, n'a tigilamaa tɛmɛn'i kan, hali maa yɛrɛ ja bɛ, i bɛ ɲinɛ i den dɔ dalen kɔ so kɔnɔ. I bɛna hɛrɛ, i bɛna dumuni dun, mɔgɔw bɛ, a bɛ dumuni dun k'a den dɔ dalen to so kɔnɔ, a bɛɛ bɛ ɲinɛ a kɔ. N'a wulila so kɔnɔna bɛɛ dumuni tɛ sɔrɔ yen, fo n'a bɔra ka taa dɔ san dɛ. Ni dumuni san ta t'a yɔrɔ la, den bɛ si kɔngɔ la a don. Bon, nin ye Ala ka latigɛw don. O tuma latigɛ bɛ Alahu taala bolo, adamaden ka da la de. N'i dara a la, ni fɛn min donn'i bolo, i kana nisɔndiya n'a ye ka dan tɛmɛ, parce que a dir'i ma, a bɔsi don fana bɛ yen. Ni wari dir'i ma, wari ban don bɛ yen. Fɛn fɛn n'a dira, a n'a a bɛɛ n'a ban don don. Tuma Ala k'an bɛn sawaba ma. An kun b'a fɛ ka min dɔ fɔ aw ye Ala ka kiiri n'a ka latigɛ kan, o de ye nin ye. Sisan i b'i labɛn k'i bɛ taa dugu dɔ la, i labɛnnen k'i bɛ taa dugu la, i bɛ taa yɛlɛnkanfɛn tɛ sɔrɔ, i bɛ taa ni min ye, e ni ma kɛnɛ, e tɛ se ka taa dugu in taali dun ka di i ye. Jɛni y'i bala la ala a taara ka latigɛ kɔnɔ k'i bɛ taa, n'a latigɛlen don, i b'i yɛrɛ ye yen, fɛn bɛɛ bɛ taa ni ye, o bɛ taa n'i ye. I b'a sɔrɔ sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen, a dalen bɛ so kɔnɔ, a tɛ taa yɔrɔ si. A tɔɲɔgɔn dɔ bɛna cɛ na, an ka bɔ, an ka taa ɲɔgɔn fɛ nin yɔrɔ in na. Ale bɛ bɔ ka taa, a bɛ taa ja min latigɛlen b'a bolo, n'o y'a ka saya ye, a bɛ taa sa yen. Kɛra mobili ye n'o bɛ bin n'a ye k'a faga sa wa, a kɛra a yɛlɛla moto kan ka taa bin n'a ye k'a faga sa wa, walima a taara jamama yɔrɔ dɔ la, ko dɔ taara sɔrɔ k'a faga. A dalen tun bɛ so kɔnɔ, a miiri tɛ taali la, nka min latigɛlen ma adamaden bɛ k'o de sɛgɛrɛ. Kuma latigɛ kow, denmisɛnw, aw bɛ denmisɛnya la fɔlɔ, k'a yira aw la diɲɛlatigɛ tɛ kɔtigɛ ye, tile kelen tɛ. Fɛn dɔ bɛ taa ka maa dan bi, o kɔfɛ i bɛna o caman sɔrɔ o kɔfɛ. Fɛn dɔ bɛ taa ka maa dan bi, i bɛna a caman sɔrɔ kɔfɛ. Fɛn dɔ a bɛ taa ka adamaden dan bi, i bɛ nimisa a kan taalen ɲɛfɛ, i bɛna o caman sɔrɔ. O tuma i y'a sɔrɔ wagati min, o ye Ala ka a sɔrɔ wagati latigɛlen bɛ Ala bolo. I jɛnna a la wagati min, a y'a sɔrɔ a ma k'i k'a sɔrɔ. O tuma bɔn, e bala a la k'a sɔrɔ o wagati, e de ka musala bolo, Ala b'o de dɔn. Ni maa ka musala bɛ fɛn min na, Ala b'o de dɔn. Mɔgɔ dɔ bɛ yen, Ala bɛ diɲɛ sɔn minɛ ka bɔ o ma, parce que n'a tigi donna diɲɛ la, ani Ala cɛ bɛ tiɲɛ. Maa dɔ bɛ, Ala bɛ diɲɛ dayɛlɛ a ye, parce que n'a ma dayɛlɛ dɔrɔn, n'o donna fantanya dɔrɔn, Ala cɛ bɛ tiɲɛ. Komi Ala b'o dɔn adamadenw na, a latigɛw b'ale de bolo. Min latigɛlen b'i tɔgɔ la, i b'o de sɔrɔ. O tuma an ka limaniya ni Ala ka latigɛ ye, an ka limaniya ni Ala ka kiri ye. O tuma an ka limaniya ni Ala taala ka sɔnni ye, k'a fɔ ko Ala ye nin di karisa ma, a ma nin d'i ma, i ka don ma se. N'i ka don sera, diɲɛ tɔgɔ ye di wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nasi. Nin bɛ suratul Ali Imran kɔnɔ. A ko diɲɛ don minnu filɛ nin ye, anw masa de b'a munumunu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi ka gɛlɛn i ma, sini bɛ diya i la. Bi ka nɔgɔ dɔ ma, sini bɛ gɛlɛya tigilama ma. Wa diɲɛ ye mɔnturu de ye. Bɔn, ni diɲɛ bi ka nɔgɔ e min masa, i'rif rabbaka fi raha ya'rifuka fi shidda. Bi ka nɔgɔ e min ma, masa min y'a nɔgɔ i ma, o masa in dɔn i ka nɔgɔya in kɔnɔ. Don dɔ la, i bɛna don gɛlɛya la dɛ, parce que o ye wajibi ye. Diɲɛ mana diya i la cogo o cogo, Ala kɛra ko ten ko duuru bɛ yen, an k'o kɛ ka ko duuru ɲɛsigi.